ayana yugu nana yugu nana abon kalite yugu nana songa ukadi yugu nana ayana yugu nana yugu nyuma nana bon kalite yugu nana songa ukadi sa yugu nana ayana yugu nana yugu nana bon qualité yugu nana songa ukadisa ayna nyuma me ka upari ka sora mo war chama mo ayna yugu nana yugu nana nyuma yugu nana piru mancha Kipari kasoro ma wari chamambo solution nerebo nyana bo kipari kasoro wari chamante Johnny bo nyana bo nine kelente ala yugu nana akalite nyuma ayena ngo yugu nana wa kalite uye nyana ma Cherla jamana ingela timena folie rekandala peu kini kemela utakini fitini parau ha nyafo mami ngaka kini kemela te ay karamogo yi anga do tibi ngapta kini fitini parau ha adu ngela tsika foka ba meni be awari noy ko c'est-à-dire na le mal do ba kila boy na kanati sokono ne karamogo weje kene ma dumini same nyini ngam foka fu ha kini kemela ha kini kemela foi billahi ne krameni dunga bati foi nyenye foi No, mena mugo blaga tawa fenko. Pasi nene ma awan nege sa al na songa bo fana gafsa nin kuna suka na alachi. No. Yugu nana. Ayanga yugu nana. Kalita chamama. Kipari kata sora ima wari chamama. Onjoni moke. Anin Fari bilawa. Anche. Karamu anche. Yakena. Baswiti. Alhamdulillah. Amba. Ikungole be faga chene wa tari ika kuna fauni go keka nisikia. Ora yanyoro mio. Mo ye ne karamago wensenga dudi. Jongo keki sikia. Karamogo. Ne afam na ere kon bado dairi mayini na koni. Mo me ka dairi mayini. No yoro mio ba sigi ne de. Nyafam. Dairi mayini nai. Nyairi mayini na yo tewa. Abe kono ko ambe bamako ala dillila ni ala kudo ala ba ambe ka dugula ku an fenfe me bamako ambe ban daire me nyinne la ne reka so luansire woni daire me bodila ne tena kuma jian ku ni bi sigi ya ibe dodi kolola ou bien ibika minenche sans karamogo awa karamogo ere kon nyebe ne ka minewna minente berebo me kan débrouiller de ka don nyini na ne fana tena bere nyini kan ku ibi fitin drone dina makallo fana te foi chien yi ha sisa ebe fene ka jori nyoko de makalo kalo kemenan kan karamogo chena war man chade ngame wati mina ko sisa wallahi aka chane ma nya biduru bola kamale ibaro kama tora era majine karamogo wenzen wallahi nga fifa naka donc afodo ko yan so pasma ni karamogo wenzen de ajo boni ni sojo tuga mina ala ni kira de bado ya famwa bo efle ebi karamogo dudare la ni ni fancy gan billahi ebi war bade soro la ne de bado parce que ne ka so ma ba kono u fen bi ka soro do na ka soro foi de tubulo nga sisa jinye fen bubulo ima o te fe ka bo parce que u bado karamogo du ala yere nye bo du na sko de la ya famwa ni sige bi gerse ka soro walai karamogo anga ketenza karamogo ne okay ne ifam ay kano tremere de bi deli ne bi deli karamogo wati manoko wallahi ne bi deli ni be se ka to kemena karamogo tiena kemete chamambote me ko damine do karate nyene tango na sibene ko keme ebeni ferejoli kema choko la kwane danga dina karamogo tono yana maten nuna sa no keme mai keme johere de ya oro ire la keka ni sigia karamogo ne ka client sebe bado de bia muso min fleche manchela dili ale era de kone ma kone era be se kan sigia ko basi tala abana dili ne ga so passement jote wa dili bi loansela dili bi klega ma wara bla ko kana sigi ne ga ko fe abo ale fata kala ne ga so sawo wata wa basi te
ibi kɛmɛ fila sara o sa i b'i kun n'a kala karamɔgɔ a t'o la koyi karamɔgɔ a t'o la karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn faamu sa ne sɔnna kɛmɛ komi i ko k'o dɔgɔyala ne bɛ 50 fara kan an k'a daminɛ n'o ye taalen ɲɛfɛ ni sugu bɛ ja a ka ca Ala fɛ an bɛ dɔɔni fara a kan i bɛ 50 fara n bɛ 50 fara a kan kamalen i tɔgɔ Zigiri cɛmɔgɔ Zigiri awɔ e yɛrɛ Zigiri dala tɔ han e kan an karamɔgɔ de fasada e kan ka to ka karamɔgɔ de fasada karamɔgɔ ni kakalama kɔni tɛ kelen ye an karamɔgɔ wɛnzɛ o cɛna i ni tɔw tɛ kelen ye sa Ala dɔn na i ni tɔw tɛ kelen ye sa kira dɔn na i ni tɔw tɛ kelen ye mɔgɔ ɲuman yala i ni tɔw tɛ kelen ye jigi tugu la i ni tɔw tɛ kelen ye i m'a fɔ cɛmɔgɔ dɛ baasi tɛ Zigiri cɛmɔgɔ ni Ala sɔnna ma i bɛ nin sen bɔ studio la ni Ala t'ala sɔnna i y'a faamu n fana bɛ to k'o kɛ n ka radio bɔ la ka to k'o se an ka 50 in bɔ la sa a kɛ 100 ye sa a kɛ 100 Ala ka ɲɛ ka d'a ma Ala ka sugu diya Ala ka sugu diya an b'a bɛɛ n'i dayirimɛ don i dayirimɛ ɲini nin diyara n ye karamɔgɔ nin diyara n ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye an ba yogo nana Anyuma jamama wagado agali jawu kanisa goyo nana ayanga goyo nana yena boloma ainana yakalita kali jawu nana ya yogo kalita nyuma nana amba nerga saba somo baste alhamdulillah tabarakallah somo be ko kono mo be bastu shila alhamdulillah ala ka bija ala ka sawna kai ala ka min milliard no ala ka ngala inu sabati namesa ka sura ala chekadi ala ka bara wirwa koy no te segame jamana ko ala ka bara wirwa amba ala ko pila de amba cendriye ce ebe yugo ferla yana awa mea acce me yere bi dongili dala de ere k'a jateminɛ n'a fɔla an bɔla village la ko gɛlɛya bɛ ko an kana duguba kɔnɔ yan ka na ɲɛɲini n'an nana ko an fana bɛna wari ɲini n'an y'an ta kɛ ɲɛkumu ye ko an ni fɛn bɛ taa village la wa i ka nin kuma in non tiɲɛ don i ma ne yɛrɛ ye n bɛ ka na n bɛ n ka katakatani de boli ka doni ta ka n dayirimɛ ɲini n bɛ arajo belebele n bɛ nin de bila n ka moto ɲɛfɛ ka to ka su kɛ n yɛrɛ kun dɔrɔn ni client ye dɔrɔn ko katakatantigi a bɛ ɲɛ ko disa a bɛ ɲɛ nka ne yɛrɛ y'a jateminɛ ne tun bɛ yan waati dɔ la Christine, ko kan cɛ depuis sɔgɔma ne sigilen bɛ da in na ye kɔnɔ a bɛna fɔ bi e kɔnɔ ka bɔ dɛ anw bɛ ɲɛ sira la ne m'a f'i ɲɛna k'i sen bɔ ne ka kow la est ce que i yɛrɛ la ye mun de la k'i ka kow kɛ de ne tun bɛ to k'i ye telimani na i bɛna muso in ta du kɔnɔ yan o muso in yan dili kɛ o ye ne ka client de ye o Dili ye ne ka client principal de ne bɛna Dili ta don o don ka taa bila a ka paw la Dili o ye ne ka client ba ye koyi hali n'i ye ne da in na ka sigi yan Dili nɔba b'a la dɛ n fa baara ma bɔ baara la koyi baara lankolon tɛ yen hali n'i y'a ye ne yɛrɛ tɛmɛtɔ la sisan ne ye e ye dɔrɔn ne ye n jɔ o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye o sabu n y'a sɔrɔ i bɛ baara de la e ma ye ne ye ɛpɛni san k'o bila n ka moto ɲɛfɛ ka n yɛrɛ nisɔndiya client bɛ n wele ɛri bɛɛ katakatantigi na yan a bɛ kɔnɔ ko katakatantanya don wa o tɛ koyi c'est à dire nisɔn ka di de ni client donna k'u sigi c'est à dire n'i bɛ k'i ka paa bɔ fo dɔw yɛrɛ bɛ to ka paa bɔ i nɔfɛ o yɔrɔ in dɛ caman m'o de faamu yɔrɔ ne bɛ feere min kɛ tile kɔnɔ n m'a fɔ n ko ɲɔgɔn t'a kɛ dɛ nka a ka dɔgɔ dɛ nka o tɛ sannikɛ ne kun ko ne ka yuguyugu ka ɲi dɛ
ne mana ta ne be dɔngili min da ni me dɔ min da n yɛrɛ kan o nisɔndiya kama ne ka sugu bɛ ja n terikɛ n bɛna mun f'i ye e yɛrɛ kan ka di cogo min ko ne natɔ la sisan ne tulo bɛ dɔnkilidakan na ne bɛ ka arajo lamɛn dɛ mais ne tulo bɛ dɔnkilidakan la o de diya n ye fɛ ne ka EP faga ka n jɔ i kɛrɛfɛ yan a bɛ kɛ cogo di mais an k'o bɛɛ to yen sa e yɛrɛ tun ye dugu dɔ fɔ ko village dɔ fɔ ko yɔrɔ jumɛn ne bɛ bɔ Natufileni awɔ n ko ne fana bɔ Yuruyari de Yuruyari jumɛn Yuruyari kelen kelen kɛ Yuruyari min filɛ Natufileni kɛrɛfɛ awɔ kɛ e bɛ Balasabileni dɔn Balasabilen ne fa terikɛ de ye o Balasabilen jan bɛɛ ye kelen ye o dugu filɛ i b'a dɔn kɛ n'an ma kuma a tɛ ɲɔgɔn ye o o b'a fɔ u ka kumaw la koyi maliyɛn bɛɛ bɛ fani ba la walayi i m'a ye e y'i jɔ an kumana an yɛrɛ kɛla dugu kelen ma ye sabula dugu filɛ o tɛ dugu kelen ye kosɛbɛ kɛ kuma bɛ n ko ne yɛrɛ bɛ taa sugujɔ la ye ne bɛ taa sugujɔ la Yuruyari wa Natufileni ne yɛrɛ ka muso bɔra ye o awɔ nin y'an kɛlen ye somama ye sa n bɛna mun f'i ye u bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ don dɛ i b'a dɔn bɛɛ ma fɛn o fɛn ɲɛnabɔ diɲɛ na kɛlɛ t'o ɲɛnabɔ o ye tiɲɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ ne n'i kun y'an gɛn ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kɛlɛ k'a sɔrɔ an bɛɛ ye somama n terikɛ a kuma ka ca duguba kɔnɔna na ni fili de bɛ k'anw caman sɔrɔ i b'a ye don o don dɔrɔn an bɛna an b'an ta kɛ kɛlɛlankolon ye o de kɛ k'a sɔrɔ maliyɛn an bɛɛ ye faniba de ye a ɲɛɲini k'a dɔn Bamakɔ yan Bamakɔ ka ci a koyi an bɛɛ ye nalen de ye i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na ni min wolola i bɛ taa sɔrɔ o fa wolola burusi kɔnɔ e bɛ nin jɔ cogo k'e bɛ mun fɔ n ye u bɛ sin k'u jɔ ma ko kalaka ko villageois caman t'o nakun dɔn an bɛɛ tɛ kalaka ye wa e yɛrɛ bɛ ka sɔn dɔ jouer o sɔn in dɛ n terikɛ e m'a fɔ k'e bɛ bɔ Natufileni yan n ka cɛ o y'an ka dugu sɔn yɛrɛ de ye quoi a taga na sa n famana ma o i bɛ se yan n ko i ka a k'a la n ka cɛ bɛ kabako da e kan n'i k'a k'a la sa bɛɛ ni fɛn min kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe Abu Jara ni do sali tellement que a ka di n bɛ kiri fɔlɔ ko famana ma Kɔrɔba Dirisa terikɛ o bolo tuma b'i bolo an taara fo yen Tupayi la solution voilà ça wallahi kan yɛrɛ la wa Christine o ma ne lujuratɔ de yan Christine ni mɔgɔ kɛr'i fɛ hali n'i ma k'a tigi fɛ a dɔn a tigi ye wa ne jabakɛnɛ dɔ o kun b'i fɛ a dɔn ye Jabakɛnɛ tɛ o ye Layikɛnɛ de n'i y'i jɔlen sɔrɔ an ka da la ni y'i jɔlen sɔrɔ an ka da la n bɛ don sisan ka wuli fɔ ni ka bili la ayi Christine ne y'a faamu fɛn o fɛn man di e ye ne tɛ don o da fɛ nka i bɛ ko kelen bila i kunna a kɛra bi o a kɛra sini o e Christine e bɛ kɛ ne furumuso kamalen e cɛ bɛna mun f'i ye cɛ k'o bɛ yen i b'a dɔn i ka nin sɔn in hakili jigin min na an ka village la Natufileni ni sanyɛlɛmaw sera walima vɛndenw mana se kosɛbɛ n ko ye kabako de wililen u bɛ ninnu de k'a la ye tiɲɛ don n yɛrɛ bɛ taa camanba de la yen a ye bɛ taa wa sɔnkura yɛrɛ dɔ bɛ n bolo yan o jɛ tɔgɔ de ko Abu Jara o b'i kun ale ma ɲi dɛ i to wa a bɛ fɔ nin ma ko o k'a la acha bila ayi sa la an ka ɲɔgɔn f'i ye an ka ɲɔgɔn f'i ye Zadi abaro ha ni fani bache concert mi yara mun concert mi ke alo te ke magina ne lawa be kramo wa te ka du fangele ne ba chi ke magi abaro ha he kala he kala ajala yo
kamale mina mu vie bara waati bina tɛmɛ cɛ gɛlɛya bɛ sisan koyi n bɛ taa n dayirimɛ ɲini ŋo ni n tɛ faamuyɛ ka yɔrɔ ma bilen walayi fo ka ɲɔgɔn duuru nka n'i bɛ na a gɛlɛya i kana ɲinɛ arajo kɔ dɛ a mɛ sisan ne yɛrɛ mɛ ɲininka o e tɔgɔ n bɛ ɲininka o la sa e ma zikiri cɛmɔgɔ mɛ natu filɛ nin e de ye zikiri cɛmɔgɔ ye ala n'a kira cɛmɔgɔ t'i kɔra koyi a bɛ kɛ cogo di ni kun y'a fɔ ne ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne kun tɛ taa la walahi e bɛ bɔ dugu in na don min ani ne bɔ o y'a sɔrɔ an bɛɛ ka dɔgɔ ne kɔni tɔgɔ de ko Kobakɛ Kobakɛ kɛ Kobakɛ kelen kelen awɔ dumuyala la i y'a dɔn yɛrɛ i komi tile gara wala tabara la n'i nana siɲɛ wɛrɛ an bɛ baro tɔ fɛ ɲɛ b'a la n tɛ fama yan ma bilen kana ɲinɛ n kɔ dɛ Bamakɔ bɛɛ ne maa min ye min ka ko ye ne kun minɛ an ka duguladenw na min ye maa ɲɛnama ye o ye cɛmɔgɔ de ye i kelen pewu cɛmɔgɔ ala ka sugu diya ami ala ka sugu diya ami an ba wallahi ay ma munini ma e bla kuma be ne karamɔgɔ wanzan faga fu billahi fu ani falagi en cɛkɔrɔba to bɛ kini kɛmɛla sa i b'a pɛrɛn ha en ala tɛ ni yɛrɛ bɛ dun cogo di kimini ŋɔrɔ ka dumuni bɛ se ka kɛ tan cogo di nka e yɛrɛ maa mun tɛ awa de don quoi n ye awa nege k'a nege n k'a kana taa o bɛɛ la taara ha bon n filɛ n bɛ kini san de la sa kini san et puis o kini tɛ bɛrɛ ye o tɛ bɛrɛ ye ala ye sogo saba sogo saba non karamɔgɔ yɛrɛ la nin bɛnnen tɛ karamɔgɔ la n'a fɔra ne de ye du mɔgɔkɔrɔba ye yan han e dili fana tɛ miiri ka daga sigi ne karamɔgɔ wanzan ye i tɛ miiri mais i dun b'a dɔn n bɛ tilela dun i b'a dɔn n bɛ daraka dun an mana wuli ko karamɔgɔ wanzan ka jugu a ka jugu o ma dangadenya de don wa han n filɛ n bɛ kini san de la kini san non jamana in gɛlɛya n'a ma ni ala tɛ ni fɛɛrɛ ma ɲini jamana gɛlɛya la ni karamɔgɔ wanzan ni ma taa tunga la k'aw to a ka fonto n bɛ taa tunga la k'aw to yan fu kini kɛmɛla dɛ mais kini kɛmɛla dɛ ne minɛ cogo di walayi i bɛ ko dɔ la ko wɛrɛ ɲɛ bɛ k'i la t'a dɔn nin fana ye maa nasugu o nasugu ye ka ne wele non. Allô? Ante? Kapasite alhamdulillah. Karamɔgɔ wanzan don. Musa. A kɛra fama ye. Ah mon Dieu, merci. Merci une fois. Merci de me... Merci de me jeter les riz. Une famille voiture. Basite, ayi. I bɛ woro bilen saraka woro bilen. Komi an yɛrɛ ka jan ɲɔgɔn na sinon o ye ne yɛrɛ karamɔgɔ wanzan ka baara fɛnw de ye. Awɔ i b'a di cɛkɔrɔba jɛman dɔ ma. Ahan. Awɔ i bɛ fura u ka fura in marifamugu i b'i ko la tile 13. Aha. Awɔ o ka ɲi kosɛbɛ. Jala yiri kɛnɛ. Zanti ni fa ni ba cɛ n tɛ ko. Wala jala yiri kɛnɛ i b'i ko la. Awɔ i b'i ko la babɛn nɛgɛ i b'o fana fara a kan. Cɛbɔ kelen kelen i bɛ cɛbɔ kelen kelen fana san. Awɔ ani nan kama olu bɛɛ ka ɲi. N bɛ min f'i ye bilahi Musa ni cɛ o cɛ y'a tu i la tunga la o bɛ taa woyo fɛ ne de y'a f'i ye. Ayi ne karamɔgɔ wanzan kɔni ni ne ye fura d'i ma kɔni tu t'a la ta t'a la ni ala sɔnna baasi tɛ i bɛ n'o ci ma alhamdulilah i ni ce depuis ma fɔlɔ i ni ce mon Dieu merci alhamdulilah ala k'i sara sisan ni ala k'i sara Musa dɛ ni n fa ni n ba cɛ ni y'a cɛ ne yɛrɛ tun bɛna kuma dɔ f'e ye a bɛ diya n ye Musa i b'a dɔn han ne an ka dugu de ye hasidiya dugu de nka ne karamɔgɔ wanzan
Nico Kui Kamanaga, Muleka Foedron, Bento and Afrajima, Ne Ala Sanama. D'accord. Alhamdulillah. Oula Selemo fait. Ah, Tabarikala. Bonnier Clela Watira, la Nera Kuyen, Tika Momina Clela de Dundra, et Newly. I don't know Clela. Ate kinindino yara kinindru tanta wule boy yamani nebe ta kini sanro dolo ka kini karni shini kene oduga kini kedi tena ngodu basi tani ne fara kwa alhamdulillah awa iga telefoni abe amachemwe ne koni ne blogo manjugu awa abia d'accord Musa basite ala ka duaja amba ala ka tunga uja ala ka tunga nyamolauma na ala sona amba kamola Musa koni ada katunga kadi ala ini main dua beni tasafali Abang, nana me faga ne kera mo wenze ne faga kasoro masa folo kwa ngakini kemela fle ko be na matragadu billahi matragadu ma pasra bana no bina me ngalo se bebla mo weni kini billahi mama mo fa ay ba dili bo bali wala mo fly boy na ay na erombia bo dili bo na dili na wo akadi kon dili ganga kin kini jume dili to nga kini du chafonye dibi so wa be so jula ma bo folo yere kara bo ebe so jula ne be so kanela ebe so jula ne be so fanjwe dili ni nga kin du nga kini sara dili kala tala nga kini sara nyani nga dim dili kini kemela bila netran sa foko fe karela dili na nga kini bla musa wula be fransi mega ngonya na bo nga kini dili nga kini sa dili nga kini nga kini sa iga kene kon e ma dum ni be mi ya kini basite e ga kini kemela ile bina ne fa dili nga kini sara nyani nga dim sa woni ndim na billahi ite shi sokona bigo ne shi so ngone e dugo ma te en fe wa Cakap kamu mana dia? E batala di na. Anya foke. Ni kan ne en fait. Ye mundu na bla nona. Ye mundu na bla no la kamale. Bi daraka. E de ata. Jime. Na daraka ko ni e de ata. Ma anya foke karamo. Nakini fe. O mungera la. E ma du. Ano ne ma. Ini ala. E ga kinne bla do ata. E ma tawo. Ay karamo ma fuko jino be bolo. Absere ga jino de adu. Olu ni nga doro. Ma fuko jino be bolo karamo en jino be barage. Absere ga jino diga kindu karamo. Depuis ala ki de la ga jina kindu no. No e de la ga Michael Jackson ne ga mo wa kin to do karamo. Basite philosophie. Tu m'as fait que Michael Jackson ne a. Mais que Bob Marley. Ni manga kini. Na manga kini. Dili. Mira pa kura de ese. Kini sa dadi. Bila wati sian. Ne ala chawati sian. Dili ne maniga kini na. Ni me ge ka funeta bere ala fikran. tiga kini na bore Na kini sa be malo boro ke escalier diga dala basite. Ada ta ne ga duwe sa wata ba. Ada ta ne ga duwe. Wata ba. Basi para mami. Para. Allez solar, allez te son akindu. Bile solar te kindu. Ni edilite philosophie. Na nya usara ka ale. Billahi ala ka kini ko bune joli kure. Na usara ko sultanta ka ta no plita ne na wallahi. Na usara ka ale. Funa so ne kramo wese ne ma singa kini no fel. No se jolo bolo jala me malo billahi
koto bilaye torana koto namna mundu sa mena mundu ha fone jimi nganda solo me mundu mle me mundu ay torore wallahi sigino wala ay toro lo se ay toro no saragale